Aw klobe wa FM de mangala ni wati na kabo Malila Bamako ame zino media sanfɛ Facebook ani YouTube. Vingt sur 20. Muso 20 sur 20 ya aw tɔgɔ la jɛmu ye min bɛ kɛ Oumou Diarra fɛ tarata o tarata radio chaîne 2 kan. Vingt sur 20 ka maaw bɛn k'u fara ɲɔgɔn kan, ka duw fara ɲɔgɔn kan, ka gwaw fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ kelen ye, ka cɛ ni muso k'olu kala ɲɔgɔn na, ka balimama tiɲɛnenw fara ɲɔgɔn kan k'u kuntilenna kɛ kelen ye. Vingt sur 20 ko bɛnbaliya so k'o ye ntomolankolon ye. Tulo kunnandi de bɛ ladilikan mɛn, a ye Oumou Diarra lamɛn. Salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum Allah kira kanibalu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanumau salamu alaikum mateni wange salamu alaikum amala kalandeu salamu alaikum wa alaikum salam Allah be bagawo anan kanu bagawo aw salamu alaikum aw minnu bɛ Mahamadu diinɛ la kisi ni nɛɛma b'a ye minnu bɛ chrétien diinɛ la minnu bɛ taabolo wɛrɛ la min tɛ ni si ye Mali sariya gafe bɛnn'a kan ko a bɛɛ bi bɛn anw ka Maliba in kɔnɔ ko bɛɛ k'i ta kɛ wa ne fana b'a ɲini aw fɛ bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ n'i hakili na maa kelen kelen bɛɛ fana n'i cɛ ni Ala cɛ don n'an ye ɲɔgɔn kunbɛn duw kɔnɔ an ka ɲɔgɔn bonya sigiɲɔgɔnya la an ka ɲɔgɔn bonya baarakɛyɔrɔ an ka ɲɔgɔn bonya balimaya la an ka ɲɔgɔn bonya fɛn b'an bolo an ta tɛ jɔn o jɔn n'i jɔlen do i sen fila kan don dɔ la i bi da ni min miiri bɛɛ i tɛ se ka sabali Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma 20 sur 20 kɛnɛ sigira ka masa Aramani yɛrɛ fo ka barika da ale min ye bi jira an na an ma foyi d'a ma ka sɔli belebele ka sa ba Aminata den ani Abdulayi den ka bangebaga fila fo minnu b'an bolo o ladonni fanga Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ani aw ni ne bɛɛ lajɛlen ma minnu soma yɛlɛmana ni an ka bɛɛ jɛ bamanankan b'a yiri minnu banna ya Rabbi Ala k'an hakili t'u la an malolen kana t'u sɔrɔ ye an fana kan'u malolen sɔrɔ Ala k'an jɛ firidawusu kɔnɔ kɛnɛ sigira ne kana blan kɔni fɔla ila bɛ kuma bɛ na fɔ pare wasalonga yan kɔni fɔ kuma ni cɛ waju kɔnɔ hinɛ waati ne na fɔ donso de ye a ye nkolonso di ni ma donso min mana nkolon so mati jabe wa ite goya bɛɛ fana ye ayi bɛɛ bɛ giri min kan
wallahi o mandi dɔ ye maa 100 cɛ la a tilancɛ tɛ min fɛ dɔ bɛ bolo o nɔfɛ bɛɛ n'i garisɛgɛ wa masa aramani ye bɛɛ sɔn wa bɛɛ jɔni ni yɔrɔ la wa an bɛɛ k'an ta tasa Vingt sur 20 kɛnɛ sigira hɛrɛ kɛnɛ jɛkafɔ kɛnɛ ɲɔgɔn faamuya kɛnɛ ɲɔgɔn bilasira kɛnɛ mama ko fɔ n ye ne ni maa tɛ n ti maa tɔgɔ fɔ wa kɔrɔmatigɛli tɛ a kɛkun ye balimamaw aw ka bɛn bɛn bɛ yi dɛ n b'a fɛ dɔ de ka fara a kan sigiɲɔgɔnmaw a ko bɛ ten baarakɛɲɔgɔnw a ko bɛ ten bɛn ale bɛ fɛn bɛɛ dilan majigi ni sabali a tɛ kɔli foyi la kɛnɛ in sigira nɛgɛ karafe juru a b'a tigi bolo a bɛ donso tɔgɔtigi den bolo sa a bɛ kulukorokaw ka dangele bolo a bɛ faɲɔ forokotigi bolo a bɛ dajɛ fa b'a bolo waraba fa donso a b'a bolo kabi ala ye diɲɛ da jarakadenw ka fari maa dɔ ninnu sa turamaganziw u ma deli ka waraba fa u kɔni delila ka ɲinɛ fa ala ko tiɲɛ b'o kalama 20 sur 20 jara 20 sur 20 jara 20 sur 20 jara o ma jɛ ya o kuma sɔji dɔɔni min k'i hakili sigi bi 20 sur 20 ma nɔgɔn nga bi mun b'a nɔgɔya ne bolo ni e y'a faamu o b'a nɔgɔya n bolo n kan t'i ma n t'a dabɔ furu ka tiɲɛ n bɛ fɛ minnu bɛ n wele Tantie Oumou grande sœur ne fana y'olu ka maakɔrɔba ye ka hakilinata fitinin fara u ta belebeleba kan a tɛ komi ne bi min dɔn k'u tɛ ko dɔn o tɛ maakɔrɔba fana a bɛ fɛn sisilen dɔn n y'o fana ta mɔmusow ni tulomasamaw da bi 20 sur 20 n bɛna kɛ gɛlɛya kan furuden 2 ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya fan jumɛn dépenses a fan jumɛn tuguni ni n ko dépenses finiko b'o la dumuni tobi b'o la dumuni tɛ tobi ni na ma san denw ladonni b'a la cɛ yɛrɛ ka entretien b'a la muso ka entretien b'a la ne m'a fɔ a bɛn tɛ dɛ nga n'an ye baro kɛ dɔ bɛ dɔ faamuya i bi jɔ jɔyɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ i kun man ka o kɛ denmisɛnniya la balimaya la fana i kan ka fɛn dɔ kɛ i m'o kɛ i b'o fana faamu i tɛ se ka bɛɛ la faamuya dɔ de fana kɛra i ka diɲɛnabɔ sababu ye dɔ de y'i yɛrɛ bange nka i fana ye minnu bange i bɛna u n'u hakili cɛ i bɛ mini min dɔn i b'o f'u ye a ye n dɛmɛ ni dugawu ye masa aramani ye fɛn o fɛn da diɲɛ na k'a ka gɛlɛ kuma b'a la ale ma deli k'a den bange o ale bɛ ba de bange o ka jugu ko bɛɛ ye a ye dugawu kɛ n ye ala ka n'a ba don da dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔɔni fitinin tɛ yen dɔɔniba bɛɛ bɛ dɔ dɔn a cɛ n'a muso denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan a bɛ se dugawu la a y'o bɛɛ kɛ n ye n tɛ se ka baara in tɛ se ka sankɔrɔ ta cogo si la ko dɔnnaw n'a m'an dɛmɛ ni dugawu ye n ka se ka duw régler hali n'u réglenen don ne bɛ fɛ ka dɔ de fara a kan sigida bɛ ten baarakɛyɔrɔ bɛ ten balimaya bɛ ten furuden 2 ni ɲɔgɔn cɛ bɛ ten
den n'a fa bi ten, den n'a ba bi ten, kɔrɔ ni dɔgɔ bi ten, o n'a ɲɔgɔnna caman. Gɛlɛya kɛnɛ sigira. A ti foyi ɲɛ. Bɛnbaliya mana dugu o dugu ci, ale n'a dugu jɔra i b'i bolo nɔni y'a la. A mana dilan ka ɲɛ cogo o cogo, bɛnbaliya in dɔw bi fɔ. A tɛ kɛ zaamɛ ye ka jɛgɛ kɛnɛ d'a sanfɛ. Wa tɛmɛni ye maloya de, an k'a dabila. Ɲi ni nɛ bi kɛlɛ tiɲɛ don, nka d'a dabila fiyewu. Fɔ dɔw b'a fɔ fɔ ale ka buru. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Dɔnnibagaw minnu na, a y'a jija sa, a ka saya bɔ dugu in kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Ne kɔni b'o ɲini a fɛ. Filanan, a ye bana bɔ yan. Dɔnnibaa tɛ kɛɲɛ ko la, a ma kɔnɔnajɛya de hali bi. N'o bɔra yen, kɔrɔ a y'o fana bɔ an sen kɔnɔ, an muso si t'o fɛ. Ala ka sababu ɲuman k'a ye. Gɛlɛya bɛ mun kan? N ye fɛn minnu fɔ. Den cɛ ni muso cɛ, jeune couple, a ye ɲɔgɔn faamuya sa. Ala yɛrɛ kama, yɛlɛkolon tigɛ la, i sen bɔ n ka baro la, e b'a tiɲɛ o. E bi kɛlɛ don a kɔrɔ, ne kan t'e ma. Min bɛ radio bila f'a danna, i fana ma ɲi dɛ. I ye kɛlɛkɛla ye, a ti foyi ɲɛ. Awɔ, n'i y'i sen bɔ a la sisan, a bɛ dilan ka ɲɛ o. A ye sabali. An bɛ waati min na i ko bi, dugu ma nɔgɔn, tiɲɛ don. Fɛn bɛɛ gɛlɛyara, o ye tiɲɛ ye. Nka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli y'a jira, jamana o jamana, farajɛla fara farafinna kan. Ni adamaden kɛtɔ ye k'i bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ, ka Ala fɔ a ma, i m'a dɔn u ka nin ɲɛna, u y'a daminɛ sɛgɛn in de la. Wa fɛn o fɛn n'i sɛgɛnna a nɔfɛ, wallahi i bɛ nɔbɔ ko la. O sɔrɔlen bi mɛn i bolo, o bɛ nafa ɲɛ i ye. Ale nafolo ko bi tɛ kɛ. Nafolo dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ nɔgɔya la, a bɛ kɛ falaki ye o. Nafolo dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya ni jɛlenya kan, a b'i nafa, a bɛ maa wɛrɛ nafa. Ale taamalen kɔ n'o y'i salen kɔ ye, a bɛ nafa kala i kɔfɛ. Dugu mana kɛ cogo o cogo, an mana kɛ maanifinw ye ɲɔgɔn kan cogo o cogo, an ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali. Dɔ bi dɔ dɔn, dɔ fana t'o dɔn. N'i ye tali kɛ i n'a fɔ kunun, anw faw, anw fana mɔmusow, an tulomasamaw a n'an fufafuw, olu ye diɲɛ sɔrɔ nɔgɔya min na, anw bidenw m'a sɔrɔ o la. O fana ye gɛlɛya ye, nka gɛlɛyaw kun tɛ kelen ye. N'i ye tali kɛ fɔlɔ duw kɔnɔ, i tun b'a sɔrɔ anw mɔmusow n'an tulomasamaw a n'an fufafuw, nakɔni tun b'u bolo. O nakɔni, ngɔyɔ b'a kɔnɔ. Sɛnɛfɛn fɛn o fɛn n'a bɛ don dugukolo kɔrɔ, o bɛɛ tun b'a kɔnɔ. Kunun n'i kun ye tali kɛ k'a lajɛ, muso de tun bɛ nabɔ. Cɛ, o bi ɲɔ de sɛnɛ ani malo, o ta tun bɛ kɛ balo bɔ ye. O bɛɛ ye nɔgɔya dɔ ye o. O duw tun falen don i ko dakɔnɔ ɲi. Ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛli ani sɔgɔbɛli, o ye min di yan maakɔrɔba minnu ni Ala hinɛn'u la, u fana ye chance sɔrɔ. U ye min faralew ni Ala cɛ, n'u ye nin don in fana y'u ɲɛ na, n bolila olu nɔfɛ. Olu y'a yira k'a fɔ u ka tagabolo n'u ka sɛgɛn cogo danfaraba b'a ni bi cɛ. Donc kunun ani bi sɛgɛn kelen tɛ. N bɔra k'a fɔ sisan cogo min, fɛnw kun ka nɔgɔn, wa barika kun b'a wariw la. Ko fɔlɔ n'i kun ye daasi 100 di maa min ma, daasi 100 bi fɛn min sɔrɔ, n'u y'o warɛntɛ i ɲɛna, f'i ka taa ka na. Kuma tɛ 200 ma ka se 1000 ma. Bi 2000 tɛ o. N'i y'a fali, n'i ma danna a fali, i k'i sigi i ka radio kɛrɛfɛ, i ka te da sigi. Premier kɔni i b'o min. N'i y'a fali ka premier min,
i bɛ se deuxième suruli ma yɔrɔ yɔrɔ i k'i tɛgɛ dayɛlɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ 2000 taara suɛ i y'a dɔn o ye ko ye min ni kunu wariw tɛ kelen ye, min ni a maraw tɛ kelen ye, a gɛlɛyaw tɛ kelen ye, a ɲɔgɔn faamuw tɛ kelen ye. Olu ko k'u y'u ka taabolo kɛ cogo di? Dugu masaden tun mana jɛ, dutigi de ye dutigi ye, o bi bonya a bonya cogo la. Jigiɲɛ kile o b'ale bolo, wa cɛ de tun bɛ ɲɔ suma, cɛ bɛ malo suma k'a di tobilikɛla ma. Tobilikɛla yɛrɛ a b'a ka naw bɔ. O donni kama jakumajuru tun bɛ an ka musokɔrɔbaw bɛɛ bolo. Bidenw jakumajuru ye jumɛn ye? Ne b'a fɔ nin kɛnɛ in k'a ka ca, n b'a ta ka segin nka n tɛ sɛgɛn, ne bɛ aw de kama. Lɛfɛ juruma dɔ de don, a tun bɛ dulu sanfɛ. O don tɔli kun tɛ yen, jiri de tun bɛ kɛ ka so bili. U bɛ jakumajuru in dulon o la. Jakumajuru in kɔnɔ nafɛnjala sugu bɛɛ tun b'a kɔnɔ. I tun bɛ nafɛn kɛnɛni bɛɛ fana sɔrɔ muso bɛɛ bolo a ka sɛnɛkɛyɔrɔnin na. O tun b'a nɔgɔya u bolo. Ɲɔ ni malo k'a tun mana suma ka di olu ma, o tuma u bɛ t'u ka nakɔ la k'u ka fɛn kɛnɛni bɔrɔntɔ. U bɛ na n'o ye, u bɛ jakumajuru jigin k'u ka najalanw ta. U bɛ dumuni dilan k'a ja. A dumuni kun ka di fo ka taa fɔ a ka di. O don na jɛgɛ buti bɛ sɔrɔ, salen barakɔrɔla wusulen bɛ sɔrɔ. Dɔw ko cɛkurulen, jɛgɛ kɛnɛ tun bɛ minɛ ba kɔnɔ fo a bɛ panpa, a ɲange bɛ dɔ kɛ. Dutigi yɛrɛ b'a ko k'a jɛ, dutigi musokɔrɔba k'a kari ka don ɲɔgɔn na, k'a kɔnɔna fɛnnin bɛɛ bɔ a kɔnɔ, k'a kɔ ko ni sɛgɛnnin ye, ka jonin bɛɛ bɔ a kan k'a wusu. A tɛ ŋani-ŋani, tumuti don a la, a tɛ tiɲɛ. A naji a bɛ si ni de ma. Fɔlɔ o tun bɛ ten. N'u tun y'u ka guankɛnɛ ninnu bɔ, ngɔyɔ, fɛn kɛnɛw ani u ka fɛn jalanw, u tun bɛ na gabuguda la. Nimɔgɔniya tulo tun bɛ kɛ cogo di o fɔlɔ? A tun b'a fɔ belebele, e de bɛ ko la bi wa? A b'a fɔ ɔhɔ, n'i y'i bolo jigin i kun sisan, n b'a kɛ tulɔlen ye. O bɛ dɔ bɔ ka di. O ta kɔrɔkɛ mana bɔ, o bɛ dɔɔnin bɔ ka di. O fana ta dɔgɔmuso mana bɔ, o bɛ dɔ bɔ ka di. A wari kun man ca. 10, 20, 5 yɛrɛ tun b'a la. O la k'a bɛ boli ka taa danganda la. Danganda ye jumɛn ye? Biden ka bamanankan faamuya man di. Jida kɛrɛfɛ jɛgɛ kun bɛ feere. Sɔmɔnɔw ani bosow u tun b'a bɔ ji la dɔrɔn u b'a feere u jɔyɔrɔ yɛrɛ la ye. Jitigiw k'u kun bɛ sin k'a san olu bolo ten ka na n'a kɛnɛ-kɛnɛ. Natɔ bɛ sankɔrɔta. Dumuni gomanko kun tɛ fɔ o don n'i kun ye saɲɔmɔni tobi, k'i kun b'i to kare kun na ka dɔ ka saɲɔmɔni kasa duman tigɛli mɛn. Sukɔrɔ dɔɔnin mana k'a la dɔrɔn a b'a labɔ. O don mɔnikuru tɛ jigin jukɔrɔ ka ji na sanfɛ. A bɛ tobi ji kelen na k'a mɔ, k'a ja, ka nɔrɔ k'a la. A seri tobi cogo fana tun bɛ kɛ ten. O bɛ tobi ji kelen na k'a mɔ, pereseti k'a kɔrɔ, ka nɔrɔ k'a la. A la sukɔrɔnda tun bɛ min. O don nimɔgɔya tulo donna ba la. Cɛ ni muso cɛ bonya o donna ba la. Nɔgɔya tun bɛ cogo min, gɛlɛya u m'a santi ten. U ye gɛlɛya kɛlɛ ni jumɛn ye? Faranga, tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, balimaya duman, jɛ ka dumuni, jɛ ka baro, jɛ ka taama, jɛ ka sili ɲɔgɔn fɛ. Dutigi o kuma na kɛ fanda ye cogo o cogo, kuma bɛ sara a la. Ale de tun bɛ den tɔgɔ da, ale de tun bɛ denmusow ka furu worow minɛ, ale de tun bɛ furu dɔgɔ da, ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ. Lagare n'o tun ye multimilliardaire ye fo k'a sa, ani kɔrɔkɛ fanda ɲɛ kun tɛ bɛn. O don ba n'o y'u bɛɛ ba ye, a kun tɛ siran den ye. A b'a fɔ ko den m'a bange, den fa ale ma o ma min k'ale la, ko den t'o k'ale la, wa k'ale tiya u barika ɲinini fɛ, wa k'u filɛ du min kɔnɔ
k'u ta tɛ ale cɛ de ta don wa ale sago o bɛ kɛ ale cɛ sago fana o bɛ kɛ n'o tɛ kɛ k'i b'i ka wanguluw cɛ k'i kunda yɔrɔ kan min y'i ja k'ale bɛ ɲinɛ i tɔgɔ yɛrɛ kɔ o don den bɛ ba ni la nka den kun t'a dɔn abada o ninagɛlɛyaw tununa bi kunu sɛgɛn pantalon kelen ani duloki kelen o tun bɛ se ka kɛ cɛmannin kan na ka mɛn n'a ye kosɛbɛ maa ti yɛlɛ a la a kan na mɔgɔ t'a la gosi n'a ye musomannin tun bɛ bɔsi fin surumanin siri ka sɔrɔ ka tayibasini don a sanfɛ ni bi an b'a dɔn dikɔrɛ surumanin na k'a tulo falen gari la o kuma o tun bɛ se ka seli kɛ n'o ye ka seli wɛrɛ kɛ n'o ye ka seli tulonkɛ kɛ n'o ye o don diɲɛ kɔnɔ seli tulonkɛ kun ye dɔgɔkun ye ani dɔgɔkun tile 10 ni kɔ bɔnjala bɛ fɔ bɛɛ n'i ka ɲɛnajɛ cogo bi gɛlɛya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o de filɛ o gɛlɛya mun y'a nɔgɔya u bolo kunu fana furudenw kun bɛ ɲɔgɔn dɔn laadaw ye kelen ye u tɛnɛmakow ye kelen ye u ka diinɛw bɛ taa ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ maa de tun b'u la min b'u ɲini k'u di ɲɔgɔn ma a kun tɛ kɛ ten parce que fɔlɔ maa ko ten tɛ ko dilan i ma ye n ma jiginnen don k'an kan jigin ka baro in kɛ n tɛ fɛ de a ka digaw la n bɛ fɛ aw k'a faamu ni gɛlɛya nana ta a fura bɛɛ ye faamuni a n'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a n'an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn faamuya kunu ni finman ka nakɔ kun ɲɛna jɛman ka nakɔ kun ma ɲɛ finman tun b'i ɲɛ kɛrɛ bɔ sinaya bɛ yen tiɲɛ don a tun b'a ye jɛman ka tamati ma sira sɔrɔ a ka ngɔyɔ ma sira sɔrɔ guan ma sira sɔrɔ finman tun bɛ mun kɛ o don lɛfɛnin bɛ yen a kɔnɔ ka dun kunan bɛ yen o kun ye finman ye diɲɛ tasako kun ka dɔgɔ filennin tun bɛ yen a kɔ ye kurukuru ye finman b'o ta ka taa ka guan dɔw bɔrɔntɔ ka ngɔyɔ bɔrɔntɔ tamatini bɛ bɔrɔntɔ sipɔmu bɛ bɔ a bɛna ko jɛma e mɛna munumunu na e ka nakɔ ma sɔn dɛ komi a kɛɲɛna n'i ka tobili ne ka guanw sɔnna dɔɔni a bɛ dɔɔni d'a kan tamati yɛrɛ a ma sɔn kosɛbɛ ma dɔɔni b'a la i tɛ nin minɛ bi k'i bolo ma dɛmɛ n'o ye jɛman fana b'a fɔ finman ye dun ye ne sutura bi ne yɛrɛ kun t'a dɔn n b'a bila dabolo min kan finman bɛ segin a kan i kun b'a dɔn dɛ ne mɛnna k'i kɔnɔ hakili la i bɛna a ɲini fɛ i fana jɛma i ka ko ma nɔgɔn minɛ e ka tamati ma sɔn ne ta sɔnna mun bɛ e fana kɔlisa k'a fɔ finman tamati den 2 di yan ne bɛ tila k'a jaabi finman n gasira de sa e y'a sɛnɛ ne y'a sɛnɛ o ma kɛ ka da juguya k'a sa ne y'a minɛ bi tobili wɛrɛ ka tila k'a minɛ ne dun ye dabakurunin bolo n yɛrɛ ye dabakurunin ta an bɛɛ wɔsi ji tigɛra o de saamɛ nana ayi o tɛ saamɛ ko ye an bɛɛ bɛ cɛ kelen kun an bɛɛ bɛ ka kulusi jala kelen den wolo a k'a kɛ to munna an di ɲɔgɔn deli fɔlɔ sinaya tun bɛ ten kan sinaya tun bɛ ten nka a barata u bɛ sinayani in kɛlɛ kɛ u b'a datigɛndalaw kɛ u b'a ɲɔgɔn sama-samaw kɛ o don i bɛ sinamaw ye kɛlɛ la fo k'u disi da ɲɔgɔn disi la si tɛ fɔlɔ ka si bugɔ kɔrɔ de tun b'o la nka ne ka baara t'o ye don n'a nataw n bɛ laadalatigi dɔ wele k'o sigi i bolo mana fɔlɔ i sinamuso la min bɛ k'i la o b'o perepere latigɛ o kosɔn bɛɛ k'i ka baarakɛta dɔn i k'i ka fɔta dɔn i k'i sigi kuma dɔn n'i y'i sigi kuma dɔn i wuli kuma tɛ tɛmɛ i kan bi min ya anw ta kɛ birisa ɲaami an bɛ furuli kɛ ko min ka di min ye o ka d'o ma tiɲɛ don tubabuw ko on est en démocratie ko les temps ont changé i fana bɛ changer a nɔfɛ an m'aw balo o si la ɲɛngoya tɛ diɲɛba aw bidenw pɔsi kɔnɔ kunu o kun tɛ fɔlɔ maakɔrɔba pɔsi kɔnɔ o kun tɛ den pɔsi kɔnɔ n bɛna misali kunkurunin di yan fɔlɔ den tun mana bange a bɛ sigi k'a ŋunuma k'a taama a bɛ jɔnburukanni daminɛ kuma min i b'a ye a b'a fɔ dɔrɔn na
papa a bi da o dɔrɔn de ma walayi bi den a bi kuma dɔ fɔ walayi b'a fɔ k'a tora kɔnɔbara la k'o ye télé la fɛn kelenw tɛ ayiwa bi den t'a faamu abada k'ale bɛ se ka ɲɛnatigɛ k'a fa tɛ télé bila so kɔnɔ a fa tɛ courant don a fa tɛ na ni ventilateur ye o n'a ma musakaw y'a dɔn waatiw falenna a mana ɲɔgɔn furu ten k'a bi bɛn o bɛn kɔnɔna na a tɛ siya kelen ye bɛɛ ye maliden ye o bi bɛn a tɛ kabila kelen ye bɛɛ ye maliden ye ale fana bi bɛn kɛ a tɛ lamɔ cogo kelen ye a bɛɛ ye maliden ye o fana bi bɛn an nana kɛ duba kɔnɔ ka du fa i ko dakɔnɔ ɲi bɛnbaliya bi gɛn cogo di fɔlɔ maakɔrɔba kelen kelen minnu b'an cɛ la ni ala ye kunu juru la ka bi juru la u ma soma yɛlɛma u ye garizigɛ sɔrɔ olu de kun kan ka ɲɛ ne baw m'a fɔ aw tiɲɛna kuma mana kɛ cogo o cogo denmisɛnnin mana daminɛ maakɔrɔba kɛrɛfɛ i bɛ se ka don a gasi la ni mo dɔw ye m'a walanwala i k'a faamu walasa i kana dimi aw sigilen aw ɲɛ bɛ min na o n'aw dalen aw ɲɛ bɛ min na anw jɔlen ɲɛ t'o la aw ɲɛ bɛ min na o 90% de ti ka waleya cogo di fɔlɔ maakɔrɔba o buramusonin kun y'a denmuso fɔlɔ place di a denkɛ muso a kun b'a jogo do la nka bi 90% bɛɛ ko tɛ o denkɛ musonin o y'a a sinamuso ye o y'a ka jateminɛ yɔrɔ ye senkun ti don furuko la fɔlɔ furuden 2 de kun b'u yɛrɛ ɲɛnabɔ u ka kɛlɛw bi kɛ soju kɔnɔ bugu b'o la tantan jukɔrɔ bɔnfurunin na 2 ɲɛkun sigi cogo o tun bi k'o la bi anw taw bɛ kɛ ba sigilen ɲɛna fa neni ba neni dajuguya neni fo hakili ka taama nɔfɛ k'a bi furu barika ban a bi gɛlɛya don du kɔnɔ ni gɛlɛya nana du kɔnɔ ka hinɛ b'a du kɔnɔ sigida bi kɛ ten n'o fana gɛlɛyara jamana fana bi kɛ ten tiɲɛ don politiki kuma tɛ ne tɛ parti si la tɛ foyi la mali kuma ma nɔgɔn n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ i fa b'a bɔ a la n'i y'i tilen camancɛ la k'i kɔtɔrɔma bɔ ka taa kɔfɛ i ba b'a bɔ a la n'i y'i paranw camancɛ fana na i yɛrɛ b'a bɔ a la o ye ne siran kuma ɲɛ kosɛbɛ n'i ma foyi kɛ ala kama ka foyi kɛ balimaya kama ka foyi kɛ kɔsɔn kama i tɛ se ka hinɛ mɔgɔ la o de b'an anw fɛ yan bi an ka maakɔrɔbaw ma n'u sigi fɔlɔ sinaya a kun tɛ kɛ den k'a bada i tun t'a dɔn i ba ye nin ye kasɛti tɛ dɛ n yɛrɛ de bi yan barow tɛ kelen ye sujɛw de bɛ ɲini ka taa u kun b'u ka bɛnbaliya bɛɛ kɛ u tɛ den sen don a la fa neni kun tɛ kɛ ba ɲɛna ba neni tɛ k'a ɲɛna wa denkɛ kun tɛ se k'a musonin neni fɔ hakili ka taama nɔfɛ a ba sigilen ɲɛna nka bi ala hinɛ t'a la i cɛ b'i bɔrɔntɔ k'i ba bɔrɔntɔ k'i fa bɔrɔntɔ cɛ woloba sigilen sɛgɛ bɛɛ tɛ dɛ na ne kan tɛ bɛɛ ma a tɛ kuma muso dɔw dusu ma n'u kɛɲɛ k'u ba nenina u yɛrɛ b'u ta sara 20 sur 20 jara anga hena nyogona mummine jamalu anga hena nyogona okade alaye ka mishin fɛ ka salo bonsi fɛ baara o baara ni ma ɲɛ kɔ a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn Musa Faɲɔ i tɛ ka wari haramulen don technicien international nɛgɛtigi nɛgɛ donso i fa ni mɔkɛw ye kungo maîtriser cogo min cɛman kelen i yɛrɛ ye nɛgɛ maîtriser ten o tuma an bolo b'an kɔ k'an sonsoro
maa bi yafa ɲini hali i den fɛ nin baro in na an b'aw fo k'a wale ɲuman dɔn aw ka kuma ninnu faamuya ni majigin ni sabali k'a waleya n b'a fɛ fana an ka siran kelenna taama don ye bɛɛ de bi t'i bila k'u kɔ don i la maa ma taa alikiyama ka na fɔlɔ ko nin de bɛ kaburu kɔnɔ nin de bɛ lahara ye o kuma an k'an ka siran an k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'i ye jamana ta sisan k'a lajɛ ala i b'a sɔrɔ diinɛ a yakubayalen bɛ anw de fɛ yan i b'a sɔrɔ balimaya a yakubayalen bɛ anw de fɛ yan i b'a sɔrɔ sigiɲɔgɔnya duman o de bɛ anw fɛ yan teriya bɛ ten baarakɛɲɔgɔnya bɛ a ka n'o hinɛ bɔ an bara sa a bɛ ka bɔ yen cogo di a bɛɛ ye diɲɛ nafolo ni ko ye jateminɛ dun y'a jira o ti maa si ma dogo la dibi ma don ni maa si cɛ o dɛmɛ ye jumɛn ye o jateminɛ ye jumɛn ye saya don kuma tɛ kuma don saya fana kuma tɛ fɔ ja u b'i ko de k'i siri k'i kɛ dew k'i ta yɔyi a bɛɛ ye pɛrɛgali kelen ye i ye den o den bange a bɛ kasi 12 la e k'a fɔ ta k'i b'a cɛ ka taa da bangebaga kɛrɛfɛ a tɛ sɔn maa si ni den tɛ taa alikiyama i ni balima tɛ taa i ni teri tɛ taa i ni sigiɲɔgɔn tɛ taa o kosɔn ne ko kelenna taama ni kelenna dandi don ko ne bɛ siran ɲɛ wa a fura ye jumɛn ye ne ka kalanbaliya ni n ka denmisɛnniya la an ka hinɛ ɲɔgɔn na an k'a dɔn ko masa aramani bɛ an k'a dɔn ale de ye balimaya da ale de ye sinji da ale de ye bɔɲɔgɔnna da ale de ye furu da ka furuden 2 da ka denkɛ dɔ garisɛgɛ ka dɔ jɛ a la masa aramani tɛ kojugu kɛ a y'i jɛ a la kun min na o de ka ɲi ma a y'a den min fana ma o de ka ɲi fana ma halisa i bolo kɔrɔta 20/20 jara aye hine nyogona wari tegedo yo aye hine ahine na nyogona ukadi alaye alakira kama alabihinana ni ye wuli bali ye dɛ o hinɛw de bɛ ɲini ka ban o makariw bɛ ɲini ka ban furuden 2 de nigila bɛ ka ja ɲɔgɔn na ko bɛ ka puruti ka taa politiki sira fɛ n'i kumana k'i ye nin parti ka mɔgɔ ye n'i kumana k'i bɛ karisalakaw kɔ n'i kumana ko ni artiste ka mɔgɔ y'i ye n'i kumana ko ni dunufɔla ka mɔgɔ y'i ye n'i kumana ko ni mori ka mɔgɔ ye i tɛ se ka foyi kɛ bilen o bi k'an ka duw tiɲɛ k'an ka sigiɲɔgɔnyaw tiɲɛ k'an ka baarakɛyɔrɔw tiɲɛ a bɛna don an ka diinɛw la ala ka n'a ci an ka sabali bani sabali de ka gɛlɛn mɛ a ka di ala ye a ka nɔgɔn fana n'i y'a kɛ fana i b'a tɔnɔ ye diɲɛ na badabada dayɔrɔ fana na alikiyama kalanbaw ko k'i b'a ye yen fana mun y'an ta gɛlɛya hali du kɔfɛ den a bɛ hakɛ to n'o ye lagare ye bɛɛ ka kɔrɔ ni min ye olu ka mana kɛ nafolotigi ye olu minɛ cogo o ni min kɛra den fɔlɔ fanta o minɛ cogo tɛ kelen ye du kɔnɔ tiɲɛ don maa si ka n'i kundama da lagarew ka hali a fanda ka da a ba ye awɔ a tɛ fana ko fanda man di ba ye maa min b'i fɛ diɲɛ na i ba don dɛ i tiɲɛna ale b'i fɛ i ɲɛna ale b'i fɛ nka an denw yɛrɛ de ma sɔn o ma nin de ka di mama ye nin de ka di na ye nin si tɛ tiɲɛ denw jogo de b'u nege bɔ ba la ka ko to a ta la ka siran ɲɛ ka majigin a ye ka hinɛ a la o bɛ den dɔw ja ba ye o dun tɛ goya maa si ye baw u minnu b'an cɛ la n ye dɔnnibagaw ɲininka yanni n ka bi thème ta kuranɛtigiw bibulutigiw an ka dɔnni karamɔgɔw a fan o fan fɛ u ko bangebaga ye bonyafɛn ye ko wa den bɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye ka sɔrɔ i ma kɛ dangaden ye o kosɔn o bɛna nin yɔrɔnin baro kɛ anw baw ni aw b'an cɛ la a ye tile an ni ɲɔgɔn cɛ
aw ka tiɲɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma sɔn o ma ala de y'an da o ma a ye diɲɛ kɔ hɛrɛ bi si a bɛ tile du lagare wali lagare kɔrɔkɛ n'o kɛra fɛntigi ye anw ka bi duw kɔnɔ a bɛɛ tɛ n bɛ nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ min ka can n b'o de fɔ o kuma o de bi kɔrɔkɛ fantan dirige o muso tɛ se ka lamaga du kɔnɔ o denw b'a dɔn ko du t'u ta ye o denw b'a dɔn ko worobinɛ t'u ka bila la o denw b'a dɔn ko ayiwa fɛn t'u fa kun o denw b'a dɔn k'a fɔ ko u ba de ye fanda ye u fa fanda muso ye u ba fanda ye o mana baro min kɛ o de bi kɛ kojugu ye ba minnu b'an cɛ la n'u ma tile a ka yafa ma hali n'a jo don hali n'a jo tɛ ne bolo fila bɛ n kɔ ye k'an sigi dugu ma ne ka dɔgɔya ban t'i ye bi baro de k'i fɛ wa n b'i fɛ fana i k'a faamu e mana ɲɛmɔgɔya ta k'o di dɔgɔnin ma ka kɔse bila ɲɛfɛ du de bi ɲaami n'i ye ɲɛmɔgɔya ta ka di kɔrɔ ma fɛn t'a bolo du bi basigi o dɔ fana ye mun ye du fanda n'o bɛnna kɔrɔ dɔw fana ma bonya bɛɛ bi ta ka du ma kuran sira ɲɔko sira jiko sira o dɔw fana b'o kɛ pa ka dɔgɔninw ɲɛ curunin to k'u décourager ne ma fɔ ya ngo ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bala dɔ bɛ bɛɛ la ne bi fɛ bɛɛ k'i ta juguman de cun an ka ɲumanw fara ɲɔgɔn kan dɔ bi fara an ka hinɛ kan sɔrɔ bi na wali kelen sɛgɛn in bɛ tɛmɛ an tɛ bɔ a kalama tant que o ma kɛ an bɛ degun 20/20 jara mangoto fo basidiki kane mangoto fo inejo anga hena nyogona silame jamalo anga hena nyogona o kadi masara armani ne y'a fɔ n ko ni fima ka gwanvuruni kunyana ni tobili bɛ jɛman na a b'a sɔn guani ni tomati la nka bi du kɔnɔ dɔgɔnin muso dɔgɔnin ye waritigi ye kɔrɔ muso fɛn tɛ kɔrɔ bolo musokɔrɔba dɔw a bɛɛ tɛ olu bɛ kafe ni buru di denkɛ fɛntigi den ma mɔni sukɔrɔnda ko dɔ ninnu degelen don la denw yɛrɛ b'a dɔn dumunikɛyɔrɔ la fana k'u ti kelen ye o hinɛ bi ba ɲɔgɔn na kabini ye sabali ne ba o ye fɔlɔ ye filanan musonin min bɛ furu a denkɛnin fɛ ka na n'a ye o mana lajɔ kɔnɔbara la k'a yɛrɛ wolo denmuso k'o lajɔ kɔnɔbara la a dɔw bi sin k'a jira n yɛrɛ woloden jiginni de jɔrɔ bɛ na ni n denkɛ musonin ye bɛɛ ko tɛ n'an ma sabali ka wakiya kɛ denko la k'a dɔ k'a fɔ an bɛ segin masa aramani ma an ka diɲɛnatigɛ bi gɛlɛya sɛgɛn bi digi an na kojugu n'o tɛ sɛgɛn bi kɛlɛw a kɛlɛcogo fana ye jumɛn ye ani jumɛn bɛ k'a juguya ni fima bi tobili la jɛma ye tobili bila jaba bɛ jɛma bolo nakɔ ko tɛ sen na jɛma bɛ tubabu baara la wali jago jara la wali atelier b'a bolo n bɛ fɛ k'a fɔ nazara ca fara farafin ca kan jɛma bɛ dɔ sɔrɔ o la o kuma jɛma sago bɛ kɛ dukɔnɔmaw bɛɛ la a sago bɛ k'a cɛ la a sago bɛ kɛ cɛ ba la a bolola fɛn nɔfɛ ni fima nana tobili ta a ɲɛ b'a la jaba t'a bolo charbon t'a bolo tulu t'a bolo o bɛɛ bɛ jɛma bolo jɛma yɛlɛ kan filɛ walayi ne fani ba de n t'a ɲini k'a diya dugawuden ala maa bɛ maa la bi hali jaba kuru kelen o ti ko la o bi sin ka sugu nafɛnkolo dɔ fɔ o de bi tereke k'o kɛ nin ka naji la o ye kojugu ye o bɛ hinɛ de gɛn a bi sinaya kɛlɛ juguya o bi k'e yɛrɛ musokɔrɔba ɲɛna
i tɛ foyi fɔ musokɔrɔba dɔw kumakan bɛɛ tɛ u b'a fɔ an da bɛ duman na bi Sisoko ka baramuso de b'a la bi jɛma tɛ maa kariyalen don dɛ ka sɔrɔ a bi ba bɔrɔntɔ jɛma bɛ ba cɛ ba bɔrɔntɔ a bɛ cɛ kɔrɔkɛ bɔrɔntɔ a bɛ cɛ yɛrɛ bɔrɔntɔ foyi ti bɔ a la Allah a dun nafolo in ti taa fɛ alikiyama wallahi a n'a ti taa. Subhanallah. Tout le monde a été très sage cette année. Alors pour les fêtes, je nous ai réabonnés à Canal+. Merci papa, on va pouvoir regarder nos émissions préférées. Et moi, toutes mes séries. Les meilleurs films et tous les matchs de Ligue des Champions. Et comme vous avez été très très sage, je vous ai pris tout Canal+ pendant 30 jours. Et ça, c'est un très très beau cadeau. Pour tout réabonnement à votre formule, nous vous offrons 30 jours à tout Canal+ pour profiter de plus de 400 chaînes. Et n'oubliez pas, j'aimerais regarder aussi. C'était sage papa, c'était sage. Offre soumise à condition. 20 sur 20. Diarra. Kosɛbɛ. Namasa dono ala bolo mona ambe jogo mawale ke N'i bɛ fɛ ka ni émission in yɛrɛ ta dɛ k'i fɛrɛ a ma k'a lamɛn kosɛbɛ i ka orange kɔnɔna lajɛ ni dɔrɔmɛ 20 b'a kɔnɔ dɔrɔn i bɛ 37 3 2 1 ta i b'a bɛɛ lamɛn ne bɛ fɛ i k'a waleya cogo min na a bɛ kɛ ten tɔrɔ caw. ne fora ye nyemogo jugu sa dondo ne fora ye ale ba sa dondo dununya sigi nyogo jugu ba sa dondo dununya urange jugu ba sa dondo dununya ura muso jugu ba sa dondo dununya sabuni ya me edu meke wale jugu ke isa dondo ne fori ana sabali silame ne ba ne ka diɲɛ labɔ sababu ne fa ye muso kelen min sɛgɛn sanji kɔrɔ tasuma funteni na dɔgɔ ɲini yɔrɔ la malokan yɔrɔ la ɲɔ tigɛ yɔrɔ la sajugu ye ne ba min gɛn den banakɔtaa kɛra ne ba min kan ne ba min tun bɛ kalo 2 kɛ ni kunkolo kelen ye ni complet kelen ye wali complet 2 ye ne ba min ma deli k'a jɔ ni ji ye ka di anw faw ma k'olu barika ɲini k'i kaburu dilan k'a ɲɛ den tile ka n'o fili ji kɔnɔ na o de bɛ ka digi ne na o de bɛ ne bɛ siran o de ɲɛ o kosɔn n bɛ baro k'i fɛ ta. Alakira Muhammadu kumaganko sayati mogoto waritigi sayati mogoto sije sayati mogoto sifine ni duma bana lima dunya bangu mate kawala kiyama shuni kile ebiga sele ebiga balo jene ya warila shuni kile ebiga urudi iwolo de umejene ya jogula eni koroma ban banama ban sayana ban eni koroma ban e yɛrɛ de y'a fɔ ne ye bulon kɔnɔ kɔɔri siɲɛ yɔrɔ la kolonsen kɔrɔ guaju kɔrɔ veranda kɔrɔ ko sira e de ye du in den fɔlɔ ye e de ye du in jɔbaa ye e de ye du in hinɛ sinsinbaa ye i fa tile a soma yɛlɛmana bi n'a bi kuma hali ne n'a ɲɛ kun ti bɛɛ o n'i donna so la o k'i cɛ ye i denninw bɛ barika ne jogo taara kɛ nin ye du de bi ci ka sigida ci o kuma diɲɛ dilali bi gɛlɛya kojugu a dilabaw bolo. 20 sur 20. Diarra. sayati mogoto sije sayati mogoto sifine ni duma bana lima dunya bangu mate kawala kiyama shuni kile ebiga sele ebiga balo jene ya warila shuni kile ebiga urudi iwolo de umejene ya jogula eni koroma ban
bana ma ban saya na ban eni ko ma ban bana ma ban saya na ban nimbe baba mumbe anga geleya juguya ongo duye Dubai che somo ba kono kubu koroke no fe ubu fani jini no fe ubu fakoroba no fe ubu benge no fe ubu moke no fe ubu utloma sama unu momso no fe tiedo che somo bi nyini katani kobo musoni somo fana bina ni yaye ambia ya anta de furu dubi mine ka fa iko dakono nyi sinama ubei kan sinama ubei balmamso ubei ni moke ubei o anakanga jani nabe chogodi amu du muso wi ni jema e toblita wale ni fima e toblita abe gabugu dala ni moke dobna che gurubne e de bala bia che ibina muntobi fima ba fo ye mina najidi ke wali to e bi jume fo che ka to ko ni borasa binani mine iki kan naji sangorota oboke ni mo ni mi bora obi mugandi ni dobora obe binani di obaka kola daw ni yasoro ni mandi ko ni bini ka minongolo umbe che kata fla ko so odo ni mo ni atlo kadi odo iche bi ge ni mo ni bi bolo mena kana so no foshiti bwala aywa duna mino umbe dukono nu bora anga sigi dawla anga togo dawla dombaga yani sigi nyokonya strafe kana fenyi ni duguba kono olubina jiga anga du kono o dofana boto o kanga fo che gurubne na badu tanti ere de bi gabugu dala bia o ne tato fle sugubala mitani mbara ingenti bara kilin fo no to utigu ba fo ku kudu ayi ni bi srak mani ikamana ni dayele kana teme binani kande eko di mimbe tugo eko no ka bara fana ka saita abebi shiso ingono abebi dumuni nke o ka kemedi wallahi nyin kalima sara manina nabija 20 sur 20 jara Mamadou yenyalige ala kiramatielike badirike la nyane koso na ya sura bina malo kilo saba tobi wali kilo nani abita kilo fla faraka ka ke kilo wore maubi dumuni ke ka kini bien toto ka na toto nga akeleni jeusigile gabugu dala du fambe iko dakono nyi na songo misali lankantima keme saba abina munde soro fenti faraka eko ki bram i musoni ti barake ati jagoke ku jombi ne baladu ibani chenche eko ite drome kele fana fara na songoka o fana gelera abi kunde ki tadi aka debrouiller demsenu ba seve akele ni be gabugu dala ni nagoyara atado abi tayoro abi sabote abi koromatige yele kolobi tigala basigile obi sike ka tasa turi ka bo akerefe kwa maja kutise du fambe ko dakono nyi jaba bene bulu tomati be nakura bulu laibe urokia bulu jaba yira nimbe janaba jabati bulu shupom be sesili bulu dija o ka friko fambe aishi baba takrebete bebe boka teme kilingili okumandu yenyon kumedala dugu muso de bala bi ali doro me attack awere ka la jeke ni fenfe bole fleno bebe boka dengunguru ni do to ako iyere kana du data dunwa okumandu dumuni kera ka maminto bolo jigin ko kele kini bi bampiu natiye demsanu bi to palum la kongola achemanu bi chien hakili ka tama no fe musomanu fana bi chien dumuni no fe koro dumbina bana bina wallahi saya fana la budai tu 20 sur 20 jara tigida da bofone titi
wolona tigida fo joli wolona tigida fo banamba ka taraga fo Mamadou enyalike Mamadou matielike Ni ye farafin du ta kɛmɛ o kɛmɛ I b'a sɔrɔ 90 de bi ta a dun bi ban wallahi diɲɛ ko bɛɛ bi ban billahi Allah ni 20 sur 20 jara kunu ni denkɛ kunna muso ni kɛlɛla kunu musokɔrɔba kuma k'a filɛ malangolo jɔlen lajɛ e ma k'i fa ye e ma k'i mɔkɛ ye n dafa wulubo ne bogotigima nana furu du in kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ hali ne m'e bange fɔlɔ e mɔkɛ a tun b'a musoninw bonya an kun tɛ nakodɔn an tɛ jiginɛ kodɔn e fugari cɛkɔrɔ I ma nin da ne na e ma nin da I fa la wallahi ma ɲuman fana ta a den wolo a bi jigi anw na e fugari kɔrɔ ye e ma fini sanga du I musonin na a ka ɲɛ ni sigida bɛɛ ye dɛ e b'o ba de nɛni I yɛrɛ de ba nɛni o kuma ba t'e fɛ yan e bi min ba ka ko nɛni dɛ wallahi a kana tasara a ye I k'i fara ka bɔ waliden la bi I k'i fara ka bɔ a la sini e de nana n'a ye k'i b'a fɛ ma I jagoya I fara ka bɔ a la nba na o doni kama jaba b'a bolo layi b'a bolo sumalani b'a bolo forontoni b'a bolo cɛkurulen bɛ yen suruni bɛ yen a bɛ nin bɛɛ bɔ ka d'a ma ne y'a dɔn a ma fɛn d'i ma o nin bɛ diɲɛ yaala min na nin bɛ se ka fɛn d'i ma nin da I ka t'o k'i ka na la ni muso y'i sulusa fɔ nin ti b'a furu la dɛ o y'a sɔrɔ denkɛ bɔra I ɲɛ bɛ nin na manga misɛnnin fana bi ni di furu ma koyi ne ne ko I ka taa ni ninnu ye wari di ne ma wa ni jɔlen ni tenja ye tɛmɛ I ka taa o doni kama kɛlɛ tɛ se muso ba ma musonin yɛrɛ tɛ fɛn fɔ a ba ye a bi to cɛ ba a n'ale ni ɲɔgɔn cɛ ni ko kɛra su fɛ n'a y'i ɲɛ kumu cɛ ba b'a fɔ mun b'e ɲɛ la bi na dɛ a ye n bɔgɔ sɔrɔ de ka fini tintin da la a bi bere belebele ɲini bilahi n ye reportage de k'a kan ka taa jigin a denkɛ ka so kɔnɔ ko mun a ye di a muso bɔ nka bi ne buramuso sugu jɛma o denkɛ n'o y'o muso ci jɛma yɛlɛ kan filɛ wallahi I ɲɔgɔnna denkisɛ den tɛ o ne bɛ cɛmanin fɛ ta ne a ɲɛmaden fara hali n'a bɛ sa malangolo ye fanda den anw ye furu ka na ne ye e ka minɛ ka jamaya k'i kɔ bilen k'i ɲɛ bilen ka taa n den ɲɛɲini k'a ba a b'a ɲɛna k'a ka mori baara n'a ka bamanan baara de bɛ se ne dɔgɔ la ala m'a puruti ka bɔ I ka finikun na nin ye o de y'a kɛ n'a bɛ na tila n bɛ n sigi ka ɲɛ boso a la n bɛ na jate ka k'a kun n b'a fɔ nin k'a la nin do ta nin bɔ ta nin bɛɛ ye yɛrɛ sɛgɛn ye saya bɛ nin bɛɛ ban ne ba 20 sur 20 jara o kuma sa du bi minɛ k'a filenkolon ci k'a dakolon ci fɛn o fɛn bɛ du kɔnɔ u b'o bɛɛ tila tila o si ma kɛ baasi ye ne Oumou Diarra ma don kelen n'a bɔ kelen u bɛna guwa yɛrɛ ci po wa yanni guwa ka ci kangarigɛlɛ d'an bɛ dɔw ye minnu bɛ siran olu bi jɛ tilela fana na bɛɛ b'i ka darakanin da sigi bɛɛ bɛ darakanin da min sigi da la n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a ka di ni kelen kelen tanni ye su m'a ko bɛɛ bi I ka surafananin tobi ala min ba sara ala dɔn b'a kelen kelenninw kɔ olu bi dɛndɛ kogo kɛrɛfɛ u kunkoloninw ɲagasalen don u nunuw bi bɔ u ma fa tilela fana kini na u ma daraka sɔrɔ kungɔni b'u la sufɛ a min jini mana kuru u bi taa yɛrɛ di dɔ ma dɔrɔmɛ 25 nɔfɛ k'a ka npogotigiyani tiɲɛ kungɔ mana gwa cɛmanin min na u bi to teminɛ fifa la kojugukɛlaw ni lawajugukɛlaw nɔfɛ k'o ka lawa kojuguya k'o kɛ talikɛlɛ auzubillahi minash shaitani rajim Allahu akbar denbaw
a y'a kɛ ala kama o ka ne faamuya an ka fara ɲɔgɔn kan sa an ka sabali muso ta y'a den muso bolo ja y'a den wallahi n'i ɲɛna hali ni file dabirila i dɔgɔ da la dɔ bɛ hinɛ a la n'a ye du ta nin taabolo kan mali sɛgɛ a ban man di wallahi a ban man di aw yɛrɛ ɲɛ bɛ sugu la bi fɛn jumɛn bɛ sugu la ko a da man gɛlɛ mɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ wallahi an ka naw bi ja ali 10 20 kɔnɔ jɛlen de bɛ bugu fɔ bɛn kɔnɔna na sabali kɔnɔna na majigin na yanni saya dɔw cɛ a hinɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ dugu na bi ja 20 sur 20 jara sabali boda de sayala bega sabali Madono sabali boda de sayala bega sabali ala kira madono sabali na boda de sayala bega sabali sira sayane kira madono boda de sayala ni yɔrɔ ni bi kɛrɛnkɛrɛn k'a bila ka taa Mulayi Tarawele yɔrɔ Yirimajɔ a n'a ka denbaya bɛɛ cɛkɔrɔba n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a musoninw bi don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i bi t'i sigi a ka dukɛnɛ na i t'i denw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i t'i denw baw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛɛ bolo bi don minɛn kelen la ni Mulayi ko n ko a muso bɛɛ ko Laji i ye tiɲɛ fɔ u b'u cɛ kundilenna lajɛ denko hɛn ma yɛlɛ olu kunkolo fɛ u bi don da kelen fɛ u bi bɔ da kelen fɛ i tɛ taa nin cɛkɔrɔba in ɲɛ kumunen sɔrɔ abada si bɛ masa Aramani bolo sinankunya ye tiɲɛ ye cɛw cɛ ala k'a di ni ka denbaya ma 20 sur 20 jara cɛminɛ cɛw bɛ fo dugutila wulilaw bɛ fo n'i ye cɛw feere prix kelen na dɔ bɛ marifa ca yɛrɛ la k'a yɛrɛ faga cɛminɛ cɛw ye jɔn ye cɛ min bɛ hinɛ a musonin na a bɛ kumakan duman fɔ a muso ye mɛtiri bi da a muso disi la a kɔrɔkɛ den kɔrɔmuso den dɔgɔkɛ den dɔgɔmuso den nin bɛɛ firilen don a kan a bɛ nin bɛɛ ta ni ala ye a muso somɔgɔw a fitinin a belebele a kumaba nin bɛɛ bi firi a ka so a bɛ sɔn nin bɛɛ ma a ti maa kɛlɛ dumuni ko la a ɲɛ ti kumu mɔgɔ kɔrɔ o ti fandanya baw a daburu ti janya a tɛ muso bugɔ fɔ k'a kɔnɔ tiɲɛ a tɛ muso bugɔ k'a kɔlɔnkɔlɔ jiri kari a tɛ muso bugɔ k'a sen kari muso den kɔrɔbalen a t'a nɛni fɔ a ka fini kɔrɔ cɛminɛ cɛ mun na ne tɛ e fo tura kelen sen sanfɛ 20 sur 20 jara 20 sur 20 jara sayane ibe tunu dono boda de sayala sabali masira sayane ibe tunu dono boda de sayala sabali alini enyumange ibe tunu dono boda de alini mahijinna mbi wele aja musow ba denw ba du kɔlɔngɔnɔ jiri du ɲamantonba du dilalikɛla Allahu akubaru ala t'a nɔgɔya bɛɛ ye waliden 4 ani yɛrɛden 4 ale bi walidenw de ka k'u kɛlɛ o muso jugu de b'o kɛ muso ɲuman bi bɛn a denw ka k'u kɛlɛ walidenw nɔfɛ o walidenw ye jumɛn ye sigida falatɔnw b'o la yatimɛnw b'o la a ka du kɔnɔ baarakɛdenw b'o la a cɛman n'a musoman ale de bɛ wari siri a ka finikun na k'a foni ka di walidenw ma ale de b'a denw jalaki walidenw kama hali n'a soma yɛlɛmana a kɔ o ye ɲɔsi de ye den bɛɛ t'a sɔrɔ ka taa ka so na i dansɔgɔ ye ni ko 20 sur 20 jara bɛɛ ni keleya kotoɲɔgɔn tala ni hinɛ dun ka fa ni makari muso an k'a don an ni ɲɔgɔn cɛ maa kelen tile tɛ diɲɛ ban ala k'a kuma janya na
hali n'a kɛra ne taamali ko ye nazara bɛna baara ɲiniya kɛ farafinw ye a don dɔ nin bɛn tɛ se ka kɛ duw kɔnɔ cogo si la fo jɔsen bɛ maa dɔw kɔrɔ ma fu ma jɔ olu k'an dɛmɛ o ye jumɛnw ye anw ka Mali ɲamakalaw a cɛman a musoman a denmisɛnnin a maakɔrɔba olu de bi furu dilan olu de bi balimaya dilan olu de bi sigiɲɔgɔnya dilan olu de bi den jugujugu fɔ olu de bi cɛ kɔrɔfɔ ko nin man ɲɛ olu de bi muso kɔrɔfɔ ko nin man ɲɛ diɲɛ bɛɛ jɛ ye olu de ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan olu man ka di parti mɔgɔ ma u man ka di maa kelen wɛrɛ ma ko karisa ka jeliw nin y'an bɛɛ de jɛ ye olu ni dilali de ka kan tiɲɛ don an ka kow fɛ bɛɛ ti kɛ maa fɛ o kanu fana tɛ nɔgɔlen kɔ dɔn bɛɛ kan ka k'i i dama jeli fɛ i dama artiste fɛ tiɲɛ don nga an k'u bila u ka lafiya ye jumɛn ye maa min y'u kanu u tɛ se ka tiɲɛ fɔ ye maa min y'u kanu fɛn min ka di olu ye u b'o de kɛ hali n'o t'u hakilina ye ne b'a ɲini u kanubaw fɛ u k'a f'u ye a ye kɛlɛw bila aw mɔmusow tɛmɛna aw tulomasamaw tɛmɛna aw kɔrɔw tɛmɛna aw baw tɛmɛna n'o ye Pɛnda Dante ye ayiwa o ye jelibaba ye o ye jeliba zumanabaw ye olu ye kobaw dilan Mali kɔnɔ olu ye dɔnkili kuraw da ladeli dɔnkiliw olu kanubaw kun ka ca o kanubaw ma nin kɛ m'a fɔ aw jo t'a la aw jo don maa bi jo di maa ma a bi kɛ fili la mɛ a yɛrɛ t'a dɔn bɛɛ n'i kanuba ni dɔ ma dɔ dɔn kɛ dɔ k'o dɔn maa fila de bi kɛlɛ a kana Maliba in kɛ ta sa jɔn ye Maliba in ja an ka Mali artisiw jɔn ye Maliba in ja an ka Mali jeliw an b'u ka modèlininw da an b'u kunkolo modèliw ta an b'u ka dɔnkilikanw fɛ an b'u ka dɔnw fɛ i bolola fɛn n'i ye valeur don a la kɔfɛ mɔgɔ fana bɛ valeur don a la an ka n'an kɛ maa ye fili bi kɛ jamana min ma a ye sabali ɲɔgɔn tɛ a ye ɲamakalaya sigi a kɔrɔlen la a kɔrɔlen bɛ yen dɛ a tɛ bɛɛ de fɛ yen ne bi fɛ mini min bɛ yen aw ka caman fara o kan o de ka ɲi denmisɛnnin minnu b'a la sisan ninnu tɛ kodɔnbaw ye sinkasa ma b'u da la minnu bɛ k'u kɔkɔrɔma don caman ka kɔrɔ ni ye tiɲɛ don nka a si tɛ maakɔrɔbaw ye ten a ye sabali kanu mana fɛn fɛn fa a ma jufa mɛ Mali dɔnna ni bonya ye Mali dɔnna ni majigin ye Mali dɔnna ni sabali ye ko sɔgɔbɛ kosɛbɛ kojugu ko ni ntɔnjeni ma ban ntɔn tɛ taa ntɔn saga fɔ e hakili i ka bugu jeninen don ntɔn y'i pa e ka bugu jeninen na ka bila nin ka bugu jeninen na a fana ta bi jeni min b'u kɔkɔrɔma don aw maliden artisiw maliden dɔnkilida n'a ye ɲuman kɛ o de ka d'an ye n bɛ hinɛ ɲini aw fɛ n bɛ makari ɲini aw fɛ n bɛ yafa ɲini aw fɛ n bɛ majigi ɲini aw fɛ barikadenw a ye sabali a y'aw kɔfilɛ aw ka bangebaga ninnu lajɛ u ma fin kɛ u ma jɛ kɛ dɔ kelen kanu kama u bɛ kaburu kɔnɔ u b'u sisow kɔnɔ u ye anw mɔkɛw n'an tulomasamaw barika ɲini ka furuw barika ɲini k'u soma yɛlɛma diɲɛ kɛra foronto ye u bolo u bi neni fo hakili ka taama nɔfɛ ni muso kelen ye ko min kɛ muso yɔrɔ min tɔgɔ man ka fɔ n'a b'i kɔli den barikama wololi la o de bi woloki kuma bɛɛ an ka réseaux sociaux kan maa si kana n ba neni maa kana ne fa neni ne ti maa neni ne ti ka juguman fɔ ni Umu ko a ka ɲa di Ine ko tinye fuye ni ma fo tinya ti fenye de masa soro Ne ko tinye fuye ni ma fo tinya ti fenye de masa soro gararani Na folo e fuye fini nyuma nge fuye masa soro gararani
ye fuye wa bazin ye fuye masa zulu kananani tinya ye fuye baba ube woyola aw ye nin denmisɛnnin minnu kanu u bi pan ka puruti la don dɔ u kɔw bi ban sisan tɛ u senw bi ban kɔrɔw bi na u bi denw wolo olu fana denw bi denw wolo o n'a daminɛ kɛra ta u denw ti bɛn u mɔdenninw ti bɛn u tulomasamaw ti bɛn bɛnbaliya sunw bɛ wuli Mali kɔnɔ a ye sabali a k'a dabila aw minnu y'an ka dɔnnibagaw ye n'aw bi Ala ko de ɲɛfanw ye ali kuranɛ dundenw bibulu dundenw dɔnni sugu o sugu a taabolo cɛyanfan musoyanfan a ye sabali kunfin ni dɔnnibaa ti kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye a ye sira yira an na sira min ye sira jɛlen ye sira min b'an makoto diɲɛ na k'an bɛn an ka duw kɔnɔ k'an ka furuw tile k'an ka balimayaw tile k'an ka sigiɲɔgɔnw tile k'an ka baaraw tile ka saya nɔgɔya an ma ka bada kaburu dali nɔgɔya an ma a y'o yira an na Ala kama dɔnnibagaw m'a fɔ maa si ka se ma n tɛ su dɔn n tɛ tile dɔn a dabɔkun de ye bɛɛ bi dimi masa Aramani ye maa o maa da fɛn dɔ b'i la 20 sur 20 jara min bɛ digi i la donc a ye sabali a ka Ala ko f'u ye a k'aw ka taabolow fɔ bɛɛ k'i ta kɛ a bɛɛ ka dilali kɛ o de bɛ jamana jɔ. Dawuda Bagayogo Bordas Madame Doumbia Ba Fofana e ferelikɛla Baye Bozo la Madame Fofana Aminata Fofana aywa e bɛ sɛbɛnnin kɔrɔ Madame Doumbia Fatumata Fofana Mayambugu Madame Mariko Kadija Jire USAID Abdul Karim Kamara EDM Lafiabugu Madame Jawara Fatumata Doumbia Kanam Boubacar Bambijo Esper Auto École la Nama Traoré Lagare tigadege bagadaji ja tigadege bi tigadege fana bi ala dɔw b'u ta si ka bugu k'a la dɔw b'u ta si ka kartɔn k'a la nin bɛɛ bɛ tigadege la ka ɲinɛ lahara kɔ tiɲɛ don Tarawele don nin ye tiɲɛ nka ka tigadege i t'a ɲɔgɔnna de ye ne de y'a fɔ i t'a ɲɔgɔnna ye i cɛ murutilen don i ma cɔ jango ni maninka don e k'a dɔɔni kɛ n'a ye bani gwankɛnɛni bɔlen don k'o k'a la ka ngɔyɔni bila a la ka forontobani bila a la Ala a bɛ tɔgɔ kura da i la n'a y'a sɔrɔ i tɔgɔ ko mama a b'i tɔgɔ bɔ mama na a bɛ fɔ mami dumuni duman tobi bɛ muso diya cɛ ye o tuma a ye mama ɲini joona joona bagadaji don aw ka tigɛdɛgɛ ɲuman ɲini a fɛ n'i bɛ fɛ k'a sɔrɔ fana a bɛ arajo chaîne 2 la yan Bataki i b'a sɔrɔ Arjidan Hawa Walagem belebele jamanja école de police Safiatou Kone e bɛ wele Lagare Katifuka Chaka Kone électricien international Katibugu an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn Maimuna Sare ale animatrice jɔnkolonin ka arajo la jɔnkolonin ka télé la a ko musow hami de b'ale la ale ma ɲinɛ musow kɔ hami jumɛn bɛ musow la n'u taara baarakɛyɔrɔ la tubabu baarakɛyɔrɔ fara nanzara baarakɛyɔrɔ la o ye baarakɛden ko ye a bɛna ni baarakɛden de ye a bɛ visite kɛ baarakɛden na bana t'a la a bɛ visite kɛ baarakɛden na wa a bɛ baarakɛden ka so yɔrɔ dɔn a b'a fa yɔrɔ dɔn a bɔra dugu min na a b'o fana yɔrɔ dɔn n'i bɛ tubabu dumuni de fɛ baarakɛden b'u bolo min bɛ se tubabu dumuni tobiko la n'i bɛ farafin dumuni yɛrɛ kɛ fɛ baarakɛden b'u bolo min bɛ se o la n'i bɛ den ta yɛrɛ fɛ o fana b'u bolo ne Oumou Diarra ka kuma in bila sa i k'a ka nɛgɛjuru sira ta 73 45 83 08 73 45 83 08 i bɛ pani fɛn fɛn na baarakɛyɔrɔ la baarakɛden ɲuman de b'i bolo i bɛ hakili sigi fɛn fɛn na baarakɛyɔrɔ la baarakɛden ɲuman de b'i bolo dɛ i denw bɛ minɛ ko ɲuman na ayiwa baara waati sera saya ko tɛ ne bɛ foli d'aw ma Mulayi Tarawele i n'i ka denbaya kanu karamɔgɔ n b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'aw ɲɔngiri dugu ma kuma ma nɔgɔn ne ko n ko nin waati la a ma bɛn mɔgɔ min ma a ye yafa ma Ala kama Ala ka tarata wɛrɛ yira an na.
Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio